diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ bi an kɛlen don ka miniti 45 yani kɛba ninnu ka ɲɛjibɔli ɲɔgɔnna ka daminɛ sabula kunu y'a dɔn Real y'olu kɛ je ka tɛmɛ 7-0 yani o cɛ maliden minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni carte ninako gɛlɛya bɛ u la u ka jɛkulu minnu bɛ Mali kɔnɔna na yan nɔ olu kɛlen don ka weleli belebeleba labɛn o weleli yaasa ka se ka o ɲɛfɔ aw ye u b'a fɛ ka waleya minnu kɛ k'olu ɲɛfɔ aw ye u y'u wasa don mɔgɔ damadɔw la olu bɛna an ka kɛnɛ kɔnɔna ɲɛnamaya bi wulada in na an balimakɛ ani an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn na an terikɛ n'o o ye Jean Dumbuya ye aw n'a tun famana fɛn wɛrɛ kun tɛ Jean kun sen bɛ kerekɛ la a bɛ ko caman kun labɛnni na a y'a yɛrɛ sɔrɔ sisan bi an n'a bɛna masala kunun ta tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ ɲɔgɔn dafa yaasa jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen olu bɛna wulikajɔ minnu kɛ ani an yɛrɛ n'a famani ni sisan cɛ waleya minnu bɛ yen n'a y'olu lakɔlɔsi an bɛna an da don ninnu na miniti 45 in kɔnɔna na yanni fitiri cɛ ka se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna Jean. Allo la. Ko bɛ cogo di? Baasi foyi tɛ Kasim. Coronavirus de kun ye tunuwa bɛ mɔ parce que e ka mɔgɔ bɛɛ bɛ confinement na Europe ye. Kasim baara de y'an tunu ko ka ca Kasim o de y'an tunu. Baasi wɛrɛ foyi tɛ an bɛ Ala tanu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ tungarangɛ bɛɛ lajɛlen fo comme o bɛ confinement la sisan an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen. Ayiwa ko fɛn fɛn bɛ mɔgɔ sen teliya o b'i da la teliya. Effectivement. Mun bɛ npalan kɔnɔ labɛn jumɛn bɛ yen? Kasim min bɛ npalan kɔnɔ bi o de ye k'a fɔ an kɛlen bɛ ka lajɛba boloda n'an b'a fɔ a ma ko meeting an kɛlen bɛ k'o boloda bi Aravec Dalala la le 12 avril a ɲininen bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ tungaranke i bɛ fan o fan a ɲininen bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ i ka yen sɔrɔ le 12 avril. Meeting jɔn ni jɛkulu jumɛnw bɛ yan parce que an y'a ye k'a fɔ aw kɛlen don k'a bɛɛ lajɛlen kɛ jɛkuluba kelen yaasa baara a bɛ se k'a kɛ cogo min na ka ɲɛ jɔn ni jɔnw de bɛna na fara ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ. Bi jɛkulu min bɛ an bolo bi o de ye contrôle citoyen diaspora ani CVD club des victimes de quartier Nina ani an balima kayikaw les leaders de Kay n'o o ɲɛmɔgɔ b'an yɛrɛ bolo yan n'o ye Souadou Dramé ani ne yɛrɛ Jean Dumbuya contrôle citoyen malien de la diaspora a tun ka d'an ye bi fana an tun mago bɛ an tɛ quartier Nina fana la mais hali bi a ma ca an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ka jɛ ka baara in boloda ɲɔgɔn fɛ voilà an kɛlen bɛ ka wuli se Mali jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma min sen bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ in kan. Jean laɲini kun ye jumɛn ye parce que an famana k'aw ye depuis e yɛrɛ ye meeting ba min kɛ bourse du travail la depuis o bɔra la est ce que aw ye lajɛ wɛrɛ kɛ? Effectivement Kasim yan lajɛ ba ma kɛ mais baaraw tun bɛ senna comme e ni ne yɛrɛ bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye baara fɛn caman boloda plateau kan a kɛra sababu ye fanga ye an mankan mɛn u ye wulikajɔ caman kɛ hali ka wuli ka taa tungarankew fɛ kɔfɛ fanga ye o bɛɛ lajɛlen kɛ mais an nana ye bi an ma jaabi sɔrɔ min bɛ an nimisi wasa donc an bɔkunba yɛrɛ de ye le 12 pour que ka taa hakilina min b'an fɛ passeport ni Nina ko la k'a ɲɛfɔ Aravec mɔgɔw ye ka taa meeting k'u ka da la u k'a dɔn fana gɛlɛya min b'an kan. Ayiwa yani an ka Dramé bisimila ɲininkali dɔ bɛ yen an b'o tɛmɛ la parce que ale fana nana an b'a dɔn k'a fɔ a fana ka wulikajɔ barika ka bon aw bɛɛ lajɛlen de bɛ k'aw bolo fara ɲɔgɔn kan mais Jean an tun y'a mɛn wagati dɔ la ko minisiri tun ye kibaruya dɔw di k'a fɔ k'a ye ko in faamu a bɛna na i cɛsiri yaasa ko ka se ka ɲɛnabɔ o ko ni bi cɛ a bɛ cogo di a bɛ nin kana kalo 2 sɔrɔ kunkan tɛ ka bɔ dɛ. Effectivement Kasim komi yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an tun y'a mɛn minisiri tun y'a fɔ k'a ye ko in bɛɛ faamu a yɛrɛ a nana ka bɔ Faransi a n'an ka mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye a tun k'a ye ko in bɛɛ faamu ko ni Ala sɔnna ma ko tile 2 in na an ka minisiri yɛrɛ de dalakan filɛ ko tile 2 in na ko faamu bɛna sɔrɔ ko in na solution bɛna sɔrɔ baara in na mais o kalo 2 filɛ an sigilen filɛ an nisɔndiyara ka nisɔndiya fo ka tila ka na segin an cogoya kɔrɔ la an ma foyi kelen de ye min bɛ se k'an nimisi wasa an bɛ se ka min nakali an ka tungarankew ye u bɛ se ka min faamuya pour le moment an ma foyi kelen de ye parce que n'i y'a ye bi n ka bɛ bɔ ka wulikajɔ kɛ bi Aravec Dalala la an ma fɛn ye et puis an dalen tɛ fɛn fɛnɛ na k'a fɔ u bɛna fɛn kɛ ni nɛgɛnin tɛ donc o de ye an wulikunba ye bi. Ayiwa an bɛna kuma di an balimakɛ Souadou Dramé ma
ale fana bi yan parce que an b'a dɔn k'a fɔ nin ko ninnu jɛkulu caman de fara faralen don ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu don u bɛɛ lajɛlen fana ka wulikajɔ n'u ka kow bɛnnen don yaasa min ye tunkarankew ye olu yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na u ka nin gɛlɛya ninnu na bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don k'i cɛsiri bɛɛ n'i ka ko faamu cogo an bɛna ale ɲininka fɔlɔ Darame i n'u la e nana an ka kɛnɛ kan bi a diyara ye kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ nin ye siɲɛ fɔlɔ ye Jani comme ale sanfɛla la ayiwa mun ye aw yɛrɛ sen don nin wulikajɔ in na dɛ degun jumɛn y'a to ni aw ka jɛkulu yɛrɛ fana kɛlen don ka wulikajɔ kɛ quartier ɲina ko in na mun de y'a kɛ k'a sababu ye ni ye ne hakili la ni ye warabilen kɔni ye yiri sanfɛ o ma ka kɛ balilanko ye ma n'a fɔra ko tunkarankew sɛgɛnnen don ni maa kan ka kɛlɛ k'a la o y'anw marakaw de parce que n'i ye Mali tunkaranke ta Faransa Mali bɛɛ bɛ taa tunga na nka n'i ye tunkaranke ta 100 sara o sara la 80 y'anw marakaw ye bon ni mɔgɔ wɛrɛ ko k'a bɛ kɛlɛ kɛ nin na k'anw to o kɔrɔ ye an ma se ka an jɔyɔrɔ fa quoi bon nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye n ka ye plateau yɛrɛ kan Mali fan bɛɛ Jani pɔn dɔrɔn yɛrɛ tɛ nin ye siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ awɔ n ka sigi caméra ɲɛfɛ ka kuma gɛlɛya la parce que ni ko gɛlɛyara an ka wuli an ka mɔgɔw ye tungafɛ taga daminɛ sisan n'i y'a ɲininka n'i bɛ sɔn ka kɛ a san 50 ni san wɔɔrɔ ye nin na nka nin san 5 laban in na gɛlɛya min dar'u kan an ma deli k'a ɲɔgɔn ye an ma deli k'a mɛn u takun tɛ dɔwɛrɛ fana ye gɛlɛya de b'an kan puisque anw ye Kayikaw ye bon Kayi ji tɛ na ye bon ja bɛ na fɛn fɛn tɛ se ka ɲɛnabɔ yen ni tunkaranke ninnu tɛ n'a fɔra ye denmisɛnnin fila la taga Faransi u dalen b'i bolo so kɔnɔ u tɛ se ka baara kɛ ka sababu kɛ ko carte ɲina ni passeport ko ni passeport ko ye passeport du gɛlɛya wɛrɛ t'a kɔnɔ ni carte ɲina tɛ o de ye ne sekun ye yan pour que ka welewelemada kɛ État k'a lajɛ u ka hinɛ an na dɔɔni u ka hinɛ an na ayiwa Darame i da sera yɔrɔ dɔ ma degun ninnu yɛrɛ e bɛ se ka mun de ɲɛfɔ an ɲɛna denmisɛnnin minnu bɛ Faransi bi n'u bɛ degun kɔnɔ na u tagacogo ani ka taga baara ɲini ani kana se carte ɲina yɛrɛ ka kɛ ka passeport dilan o ye gɛlɛya mun se u ma e yɛrɛ ye mun de lakɔlɔsi a la n'a kɛlen don bi gɛrɛntɛ yɛrɛ ye carte ɲina kɔlɔlɔ yɛrɛ tɛ denmisɛnnin dɔrɔn kan hali ne bɛ mɔgɔkɔrɔba min dɔn yan n'a kan ka taa ka traitement kɛ Tinisi Maroc n'a a ma se ka taa fo ka taa nin bɔ a la a ka ca n mana nin ka lycée n'i nana ni lycée dɔn min i bɛ na lajɛ n'ala ye dɔwɛrɛ nana n bɛ na ni lycée ayiwa ntɛnɛn sɔgɔma ye o ntɛnɛn sɔgɔma an bɛ baabu sigi o yanni aw ka meeting ye heure jumɛn ye de 8h à 10h donc ni fɛn tɛmɛna an na baro sigi parce que détail dɔw bɛ yen i b'a dɔn Darame ko in problème yɛrɛ yɛrɛ ye min ye maliyɛn dɔw fana bolo k'an bɛ k'an tulonkɛ de koyi n'i ye dɔw ɲininka ko ninnu ye tugu b'an cu yɛrɛ fo ni maliyɛn kɛlen don sisan cogo min na n'i ma fɛn yira a la a tɛ da i dalakan na e dun b'a dɔn denmisɛnnin minnu bɛ Faransi n'i y'a ta 100 sara la 80 ye marakaw ye mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ maliyɛn fɛn fɛn yɛrɛ bɛ yen a bɛɛ ye aw fan fɛ bolo mɔgɔw ye degun jumɛn yɛrɛ b'u kan yen bi ne yɛrɛ mɔkɛ ka fichier bɛ n bolo yan a bangena 1937 36 plutôt san 80 a ye san 2 de kɛ Faransi a bolo kelen bɛ yen ka sababu kɛ carte ɲina ko ye san 2 a dun taara Faransi kabini 1968 wallahi billahi a bɛ balolen mɔkɛ ɲinan n'ale bolo kɛra awɔ nin carte ɲina ko in sababu la parce que fo k'a dɔn carte ɲina tɛ pièce ye a kɛcogo man ɲɛ a campagne kɛra an fɛ cogo min an fɛ Kayi caman y'a kɛ liberté de famille de an fɛ Kayi hali n'a sɔrɔ marakaw fɛ hali n'a sɔrɔ aw cɛ tan de bɛ du kelen kɔnɔ bɛɛ n'i ka denbaya bɛɛ bɛ jɛ liberté de famille kelen na bon caman y'a kɛ liberté de famille de la bon liberté de famille fana u bɛ âge de k'a la dɔrɔn nka i tɛ date principale k'a la k'a fɔ ko nin mois de walima nin fɛn o t'o k'a kan bon o de gɛlɛya bɛ mɔgɔ caman kan n'a sɔrɔ e bangena hali 1980 n'u y'a kɛ 31 décembre carte ɲina kan i bɛ obligé de ka wolo sɛbɛn kura de dilan ka taa bɛn ni carte ɲina date ye pour que i ka se ka passeport sɔrɔ bon mɔgɔ min bɛ Italie dugu dɔ la n'a ni consulat bɛ kilomɛtiri 1000 bɔ n'i ko o tigi ka wolo sɛbɛn kura ɲini Mali la ka taa n'a ye bon tubabu dun fana bɛ u b'a f'i ye k'i ka na n'i ka jamana sɛbɛn ye k'i régulariser pour que ka titre de séjour d'i ma nka mɔgɔ min perdila o titre de séjour la ka sababu kɛ carte ɲina ko ye i tɛ se k'a compter ka ban franchement
n'i ye diɲɛ nafolo bɛɛ d'aw ma en tant que n'i ma carte ɲinɛ de séparer ka bɔ passeport la anw tɛ lafiya solution foyi t'a la n'a y'u diya Mali commune o commune bɛ yen u ka masi kelen bila bɛɛ la a tɛ se ka régler a tɛ se ka ɲɛnabɔ non diɲɛ tɔw bɛ passeport dilan ni wolosɛbɛn de ye anw fana b'o de laɲini na f'a ka dilan ni wolosɛbɛn f'a ka dilan ni wolosɛbɛn de ye ni Mali wolosɛbɛn bɛ mɔgɔ min bolo u ka passeport dilan ka d'i ma a mana kɛ n'importe quel âge ayiwa wulikajɔ min bɛ sen na nin ye n'o kan ka kɛ ntɛnɛn nata aw ni jɛkulu minnu bɛ ɲɔgɔn bolo ani aw yɛrɛ aw ka laɲini bɛna kɛ mun ye n'aw sera ARAVEC dalalala ye an kɔni laɲini ye dɛ ARAVEC mɔgɔw ye baarakɛlaw de ye ni État ye décision ta hali sini k'a fɔ k'u ka machine ninnu ta ka bɔ yen ko bɛɛ ka t'i ka wolosɛbɛn bɛɛ ka taa ni wolosɛbɛn k'i ka passeport ta u b'a kɛ ka bɔ yen nin y'an siɲɛ fɔlɔ de ye an bɛ taa kɛ ARAVEC la nka ni fɛn ma bɔ la an kan ka min kɛ an b'a kɛ. ayiwa sisan an y'a ye k'a fɔ nin wagati laban ninnu na min ye degun ye a bɔra kalanenko la kalanbaliko la a selen don maliden fɛn fɛn bɛ yen bi a daga gengenen don a bɛɛ lajɛlen da la hali minnu kun tɛ kule u bɛɛ bɛ ka kule mɔgɔw b'an wele ka bɔ Canada mɔgɔw b'an wele ka bɔ Allemagne bi yɛrɛ dɔ bɛ Allemagne a tɔgɔ ye ka Ablaye Keita a taara ka nationalité yɛlɛma bi ka bɔ maliyɛnya la pewu a ko ale jɛra parce que dusukundimi de bɛ ale la n'ale taara passeport tayɔrɔ la ani carte nina papier ɲɛnabɔ la n'u nana fɔ ale ma ko fɛn sugu a bɛ sɔn ka kirin a bɛ sa ale muso fatura ten Alimami don a y'a mɛn don min na ko cɛ tɛ se ka segin ka taa faso la nin ko in na muso ma wuli den kelen de bɛ ale bolo ale yɛrɛ bɛ baara la Allemagne bi in na ale taara Hélène depuis ale bɛ Allemagne a muso bɛ balo la tuma min a ko a ma n balima n cɛ yan papier ta n'i bɛ taa don min na cɛ ko ko ayi ale tɛ se ka Allemagne papier ta n'a ta kuma sera Mali la k'a ka taa visa fana ɲini tuguni ka taa Mali fana na et puis Mali ye min ye ale bolo o ka bon quoi mais cɛ yɛrɛ de ko sisan ale ye min ye a tɛ se ka ɲɛnabɔ quoi n'ale ma farati a ye kalo 3 kɛ a ye wari dɔ juru ta sisan banque yɛrɛ de bɛ ale yɛrɛ de kɔ sisan possibilité min b'a ale bolo n'ale ma nationalité ta dɔrɔn ale ka ko bɛɛ tiɲɛna Ablaye Keita n b'a dɔn don dɔ la a bɛna na kuma a bɛna na a ka témoignage mais bi sɔgɔmada a ye ne wele a ko Kasim ne kɔni ne jɛra bi Mali kɔ ne ye n ka procédure don n ka papier bɛɛ dafara test fɛn fɛn kɛra n y'a bɛɛ fɛ n kɛra Allemagne sisan a ko de bɛ cogo di Kasim nin ye jigilamisɛnyaba de nin ye jigitigɛba de mɔgɔ n'i y'a ye ko e faso sɛbɛn de y'a kɛra sababu ye e ka jamana wɛrɛ sɛbɛn ɲini Kasim a jigilatigɛ barika ka bon n'o an bɛ nin bɛɛ la u sigilen bɛ ka mun makɔnɔ Kasim ɲininkali bɛ yen de ɲininkali gɛlɛn parce que an ye dɔ kɛ nin problème ninnu na bi an bila ni kɛlɛ la ka kasiw kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ka revendication sugu bɛɛ kɛ Kasim u bɛ k'an nɛgɛnɛ ka bɔnbɔn don an da f'a kɛra sababu ye malidenw yɛrɛ bɛ k'u ban malidenya la u fana k'a lajɛ hɛrɛ min don yasa an ka hɛrɛ bénéficier an bɛ mun de ɲini na sa Kasim ni carte na in yɛrɛ a tɛ se ka séparer ka bɔ passeport la ou bien ni fɛn min bɛ yen ni réalité min bɛ yen bi u ka bɔ ka malidenw lasigi k'a fɔ ko nin de bɛ yen donc an bɛ ka lafiya dɛsɛkun ka fɔ an ye u dɛsɛkun ye min ye an b'o de ɲini u fɛ u k'o fɔ dɔrɔn denmisɛnw ou bien an balima malidenw aw tunkaranke minnu bɛ jamana kɔnɔ yan nin de ye an bali k'a kɛ sinon an bɛna ɲɔgɔn jugu caya pour rien k'a kɛ olu ko ka gɔ yan ko o si tɛ o an bɛ hakilina dɔ de ɲinina ka hɛrɛ dɔ ɲinina ka na se an ma parce que fɛn dɔ kɛlen bɛ ka tɔɔrɔ se an ma an t'o fɛn in bɔ yen yasa tɔɔrɔ bɛ ban wa mais u ka tiɲɛ dɔ fɔ an ye Kasim an bɛ se ka min faamuya e ye min ka kan fɔ nin ye ka Mali jamana wɛrɛ fisaya ni i wolo fa jamana ye i mɔkɛ bɔra yɔrɔ min na i benbakɛw bɔra yɔrɔ min na i tonso ni barajuru bɛ yɔrɔ min na a ko dɛsɛ don dɛ dɛsɛ de don se t'a ye parce que a mago bɛ sa yɛrɛ hakili t'a la décembre wagati muso ye mun f'a ɲɛna k'ale y'a ka denbaya bɛɛ cɛ ka taa Dakar k'u ka taa papier ɲini o kɛra k'ale n'u ye nationalité d'u ma k'u b'a minɛ a bɛ papier ko in kelen de ye Kasim an ye papier ko in ziiri da fan bɛɛ fɛ k'a dɔnkili da fan bɛɛ fɛ papaga ta tɛ bɔ sisi tɛ bɔ don o don kuma kelen don o don an hakili b'a la don o don an bɛna a ɲɛnabɔ sini an b'a ɲɛnabɔ sinikɛnɛ an b'a ɲɛnabɔ espoir fu bɛ ka di denmisɛnw ma u mago bɛ ka sa mɔgɔw bɛ ka kɛ dɔrɔgu ta la bɛ ka kɛ jɔnminɛ bɛ ka kɛ tiɲɛnikɛla sugu bɛɛ carte nana in nɔfɛ an t'a bɔ a la sa an ka lafiya wa an ka denmisɛnnin minnu bɛ France n'u bɛ bɔlɔn kɔnɔna na olu ka ko bɛ cogo di nin waati in na non Kasim u bilama kasara de don
minnu bɛ bɔlɔn kɔnɔ yɛrɛ taayɔrɔ t'u la donyɔrɔ t'u la jiginyɔrɔ t'u la fo an balima minnu bɛ yen ni association kelen kelen b'u bolo n'u bɛ don u jigi kɔrɔ olu b'o situation de la sinon gɛlɛya dan ɲani dan tɔɔrɔ dan Kasim ne yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la mɔgɔ minnu ye bi Kasim ala de b'a dɔn mɔgɔ dɔn min na ka na jigin hali bi dɔ bɔra Libi a nana jigin ne ka so kartini la ko in problème na o ni min bɔra Faransi o tɛ kelen dɔ bɔra Faransi cogoya foyi t'a a nana jigin ne fɛ kartini la ko in na mais Kasim n'i y'a ye min masumalen don baara de don mɔgɔw k'a dɔn n bɛ fɛn dɔ de la a tɛ temps permettre ni Kasim ka sigi ka baara kɛ parce que mɔgɔw bɛ bɔ tunga ne fɛ na an y'i tɔgɔ mɛn i kana an ka kow ɲɛnabɔ Kasim o de ye n sen sumaya plateau sanfɛ mais ninnu jama bɛɛ bɛ ye ntɛnɛndon wuli ka jɔ kɛ nin bɛɛ a ka d'an ye ni jama bɛɛ ni ala sɔnna ma ni ala ma basi Kasim an b'u bɛɛ présenter e yɛrɛ la i ɲɛ bɛ da o kan ni ala sɔnna ma maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛnin tɛ nkalon tɛ an tɛ ka fɛn fabriquer an tɛ ka fɛn dilan tɔɔrɔya bɛ minnu kan u b'an yɛrɛ fɛ jamana in kɔnɔ a caman donc u bɛɛ b'an fɛ jamana in kɔnɔ yan n yɛrɛ ye dɔ mɛn ko o nana u ka séjour banna a ka segin ko gɛlɛya ne yɛrɛ tun y'a a fɔ n k'a kɛ e lajɛ n t'a dɔn ni n'a ye ɲɔgɔn ye o ye n ye a fana bɛ bɔ Italie Kasim n'i y'a ye a don n'i y'a ye don min na n kasira a bolo banna n'i y'a ye i b'a fɔ ko baarakɛden a natuma n'i ye cɛ ye a ka bon belebele jamujan mais a nana don min na ne y'a ye ɲɛ la don min na ji cira n ɲɛ kan bon nin ye Mali faso de nɔ ye o de y'a kɛ nin cogo la Kasim a nana ni wari de wari banna papier tɛ yen ka segin mais wari a y'a sɔrɔ cogo di n k'a taara ɲini ka na don Mali de kɔnɔ yan mais munna an tɛ occasion d'a ma a ka papier sɔrɔ ka taa wari ɲɔgɔn wɛrɛ ɲini ka na an b'o to yen cogo di o ka puri nin cogo la o kana fara dɛsɛbagatɔw kan o kana hakilila wɛrɛ ta jamana kɔnɔ tuguni Kasim fo faso ɲɛmɔgɔ k'u miiri sa dɔ kɛra nin ko in na ten Kasim cɛ mɔgɔ dama mago salen don n'u bɛ faso in kɔnɔ bi tunga yɛrɛ ta tɛ dɛ mun bɛ faso in kɔnɔ bi ni ala sɔnna ma ntɛnɛndon maliyɛnw bɛna camanba de y'u ɲɛ la a dabɔra nin de kama faso Mali k'a ye tɔɔrɔya bɛ minnu kan u bɔra ka na jigilatigɛw sɔrɔ papier in nɔfɛ u bɛna bɛɛ u ɲɛla ntɛnɛn ayiwa sisan wagati dɔ la a kun fɔra ko degun dɔw bɛ yen ko min ye araveki ko la tɔgɔ ko ni fɛn ko olu ko bɛ cogo di olu bɛ se ka ɲɛnabɔ hali bi wa ou bien halisa ɲɛ tɛ ka sɔrɔ olu fana na de bon Kasim o ko in kɔni an b'a fɔ o ye ziiri de ye cogo di non Kasim ziiri don parce que u ko an ma ko ɲɛ bɛna sɔrɔ a la ni tɔgɔ fɛnnen don yɛlɛma bɛ sɔrɔ o la agi ko in an ka gɛlɛya fanba ye agi de ye Kasim gɛlɛya min b'anw kan bi o ye agi de ye u k'o yɛlɛma anw bolo bani anw ka lafiya u ka musalaka ni ɲɔgɔn ɲɛdalajɛ ni ko wɛrɛ minnu bɛ yen n y'o de fɔ kuma kɔnɔ u ka bɔ k'o fɔ an ye an k'o dɔn fɔlɔ ma dɛ baara ka sɔrɔ ka daminɛ sinon an ma foyi faamuya nɔ mais ministre ko ko fɛn dɔ bɛ sigi sen kan ko électronique k'i bɛ se k'a don ka corriger o la olu don bon Kasim an tɛ ministre an t'a sɔsɔ an ka mɔgɔ ɲɛmɔgɔ de don mais an ma fɛn ye fɔlɔ a ma kɛ non an m'a ye ne kɔni m'a ye ni mɔgɔ min y'a ye o bɛ se k'a prévu fɔ mais ne ɲɛ m'a ye m'a ye n ka mɔgɔ m'a fɔ fana k'a y'a kɛ k'a réussir a bolo n tɛ se k'a fɔ k'a tɛ yen mais m'a ye donc n'i ma fɛn min ye i tɛ se k'o sɛbɛn parce que wagati dɔ u tun ye bɔ magasin dɔ la k'a jira k'a fɔ ko o misaliyaw bɛ sen na k'a dilan cogo sugu dɔ la u ye ne bɔ magasin caman na k'a jira k'a fɔ ko u bɛna yɛlɛmaba dɔn ko caman na Kasim mais a si ma ɲɛnabɔ fɔlɔ foyi den kelen tɛ yen k'an bɛ se k'an bolo sinsin min kan k'an b'a fɔ ko nin ɲɛnabɔlen filɛ a ma ɲɛnabɔ donc kɔ ka maliden fara kɔnɔna maliden kan n'i ka carte ni na problème wulila i sera i yɛrɛ an bɛ yɔrɔ min na bi mais u bɛ ka min kɛ dɔrɔn o ye enrôlement ye ka mɔgɔ kuraw tɔgɔ ta fɛn min t'i sɔrɔ k'olu ka carte na dilan o de bɛ sen na mɔgɔw ka a fɛnw farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na mais ani baara yɛrɛ daminɛna o tɛ kelen ye Kasim minnu tɔgɔ kan ka don machine kɔnɔ u bɛ k'olu de don sa n'u si sera voilà minnu si sera n'olu tun minnu y'a kɛ n'u si tun ma se u y'o baaraw de daminɛ mais bi k'a fɔ problème gɛlɛman bɛ minnu yɛrɛ fɛ yen bi Kasim a baara ma daminɛ donc degun foyi tɛ ka bɔ a la foyi ma bɔ degun na dɔ de bɛ ka fara gɛlɛya kan ayiwa Darame nin ko in a bɛ yan cogo min na maliden minnu bɛ a b'olu kan cogo min na minnu bɛ togodaw la a b'olu kan o cogoya kelen na an b'a dɔn k'a fɔ aw ka mɔgɔw ka ca marakaw ka ca ni nin waleya sugu ninnu kɛra aw yɛrɛ ye fɛɛrɛ jumɛnw ni miiriya jumɛn ta aw yɛrɛ ye pour que au moins mɔgɔ minnu bɛ degun kɔnɔna na aw ka se ka ko dɔ kɛ u ye bon ne kɔni ye
aw ye fɛngɛ min ta an ye jɛkulu sigi a tungarankew ye pour que ka ci bila maliyɛnw ma parce que n'i ko tungaranke mali bɛɛ bɛ tunga na ne yɛrɛ dɔnbaga kɔrɔbɔrɔw baden bɛ mozambique fɛrɛ la ye dɔw yɛrɛ ye wele ka bɔ itali bi bon ni an kɔni ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ka se ka wuli k'a ɲɛsin nin ko in ma franchement an tɛna an sigi dɛ an kɔni bɛ an ɲini autorité fɛ u k'a essayer k'a ɲɛnabɔ ka passeport ni carte ɲina ka séparer ɲɔgɔn na machine tɛ se ka baara kɛ machine cayali tɛ se ka baara kɛ jamana tɔw minnu b'an kɛrɛfɛ i b'a dɔn Faransi passeport sɔrɔli ka nɔgɔ an bolo bi Bamakɔ ka tɛmɛ Mali ta kan oui n ye Faransi passeport an y'a demandé même pas 2 semaines u y'a d'a ma a photo bɛ n ka téléphone kɔnɔ mais Mali ta i bɛ taa demandé ni min ye i t'o de sɔrɔ mɔgɔ dɔw ta ka fɛn saralen filɛ nin VIP k'a sara u ka y'a f'i ye ko kalo 6 de b'u bolo n'o dafara i ka wari bɛ perdre a fichier min dalen bɛ n bolo ni lundi dɔ bɛ na n'o ye u b'a d'a ma de ko ni n ye mɔgɔ sɔrɔ hali n'a tigi ye 15,000 d'a ma n k'a d'u ma kana tiɲɛ k'u ma se ka ɲɛ sɔrɔ u ka arabɛki fɛngɛ na bon franchement autorité de transition k'a lajɛ u k'u yɛrɛ dɛmɛ yani mɔgɔw k'a fɔ an k'u dɛmɛ n'u ɲɛsi walahi mɔgɔw ka gɛlɛya ma mɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ ma k'an k'u dɛmɛ u k'u ɲɛsi nin ye gɛlɛyaba de y'anw kan u k'u ɲɛsi k'an ka mais Dramé est-ce que olu b'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnnin minnu taara filɛ nin ko in na nin k'a caman taara ji de fɛ yan k'u ye risques ta dɔw ye bakiw sɔrɔ dɔw ye diplôme fɛnw bɛɛ b'u bolo u y'o bɛɛ to yen k'u ka taa yaasa ka se ka est-ce que gouvernement b'o kalama bon n tɛ se k'a fɔ k'a t'u kalama parce que n'i y'anw ka cahier jateminɛ n'i ye fonction lajɛ Mali fonction publique lajɛ anw ye minoritéw de y'a kɔnɔ o kɔrɔ ye c'est que an ka base bɛ tungafɛ taga de la parce que anw ka yɔrɔ sigibagaw maraka minnu bɛ kɔrɔnfɛla la n'o ye Banamba marakaw ye olu ka base ye commerce ye kosɛbɛ nka tilebiyanfan mɔgɔw ninnu n'o ye kayikaw ye olu ka base ye tungafɛ taga ye ne yɛrɛ bɛ denmisɛnnin min dɔn n'a taara ka baki to a bolo denmisɛnnin baden de bɛ hali Bamakɔ yan n'u bɛ samara siri ka defu ni baki t'u bolo sugu kɔnɔ yen u bɛ manaw feere u bɛ fɛn caman kɛ pour que u kana taa kɛ faden sababu walima u kana t'u bolo de mɔgɔ kɔ parce que anw fɛ i ka se âge dɔ ma ka sɔrɔ i tɛ se ka fɛn kɛ du kɔnɔ o ye masuluba de y'an ma o de caman b'a lajɛ n ye kalan daminɛ n selen filɛ nin ye fo san 30 n tɛ ka baara sɔrɔ n ka baki in kuru k'a to yan n ka kɛ ji kan u caman tɛmɛna ka taa o cogoya la de nka u k'a kɛ ala kama minisiri ka mɔgɔ kɛlɛlataga fa ye la montre a ka taa mɔgɔw lajɛ ka taa mɔgɔw lajɛ n'i taara yen hali n'i tɛ maliyɛn ye walayi ninnu hinɛ bɛ don i la n'a fɔra ko Faransi tɛ k'u tɔɔrɔ Amérique tɛ k'u tɔɔrɔ Italie tɛ k'u tɔɔrɔ u tɔɲɔ fɛn fɛn b'u kan o kɔrɔ ye nin papier nin dɔrɔn de n'o ye carte ɲina ye sinon an bɛ nkalon ma ye européen bɛ mɔgɔ valeur dɔn dɛ n'i ye ji tigɛ a socialiste bɛ yen u bɛ i kunbɛn ka ɲɛ k'i bɛrɛbɛrɛ nka olu bɛ wagati dɔ d'i ma k'i formé n'i formé i b'a fɔ k'i ka na n'i ka jamana passeport ye u ka titre de séjour d'i ma bon n'u ye date u bɛ kalo 3 d'i ma n'o dafara u bɛ kalo wɛrɛ fara kan n'o dafara u bɛ quitter le territoire de da i kan o la e ko ye maliyɛn den ye an y'a f'i ye kalo 3 k'i ka na ni Mali passeport ye i ma se ka na n'a ye bon kalo 3 filanan filɛ nin ye i ma se ka na o kɔrɔ ye k'i tɛ maliyɛn ye kalo 6 o kɔfɛ ne ma se ka na ni passeport min b'a jira k'a fɔ i ye maliyɛn e sɛbɛn u ye quitter le territoire de da i kan papier k'i ka bɔ i ka jamana bila bɔ n'o dɔn donna machine na n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ n'u bolo da machine na i b'a sɔrɔ o de b'i kan o kɔrɔ e tɛ se ka to yen tuguni e tɛ se ka to yen tuguni a dɔw kɛra fatɔw ye a dɔw y'u yɛrɛ faga franchement a kuma yɛrɛ explication a ka gɛlɛn dɔɔnin quoi n b'a tɔ ta quoi Jean komi jamajɛ baara don a ye welewelemada bila mɔgɔw ma a ye labɛn fana sabati baara yɛrɛ bɛna kɛ cogo di lundi don a bɛna n'a kɛ cogo di kumaw ni fɛnw bɛna sigi ɲɔgɔn kan cogo di Kasim o diyara n ye mais yan'an ka taa yan'an ka don o kɔnɔ fɔlɔ an balima anti carte ɲinaw bɛ yen vraiment baara in an tɛ se k'a k'u kɔ vraiment a ka d'an ye bi u bɛ fan o fan u ka na an n'olu de kelen kɔ kelen jɛgɛ wolo an bɛɛ kun kelenna de ye k'a fɔ carte ɲina a ka séparer ka bɔ passeport la
a bɛ se ka kɛ Kasim bi lakalalajugu bɛ se ka anti-Cartinina lakali cogo wɛrɛ la mais mɔgɔ minnu don tiɲɛnikɛlaw tɛ kɛlɛkɛlaw tɛ nɛninikɛlaw tɛ mais waleya de y'u bila o ye waleya jumɛn ye an balima denmisɛnw ni an fa n'an ba minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'u kan u yɛrɛ ɲɛ b'a la tɔɔrɔ sirilen b'u la Cartinina ka problème nɔfɛ o de y'u bila ni wulikajɔ la fo an balima maliyɛnw k'a faamuya ne ye contrôle citoyen malien de la diaspora ye mais anti-Cartinina an bɛɛ de ye nin fɛn sugu kelen parce que an bɛɛ ye maliden kelen kɛlɛ sugu kelen Dramé filɛ jeune leader kaysien don tungarange fɛn fɛn bɛ Kayi mara la n'i sera Dramé fɔ a ye bi i b'a dɔn an balimakɛ dɔ bɛ yen a ma se yan bi n'o ye Martin club des victimes de Cartinina don ni i bɛ Cartinina ye kɔlɔlɔ se mɔgɔ min ma Bamako yan bi n'i y'a tɔgɔ fɔ a ye u b'a dɔn n'i y'an jɛlen bi ka fara ɲɔgɔn kan dɔw wɛrɛ tɛ hakilina kelen don kun kelenna kelen don c'est-à-dire an b'a ɲini autorités fɛ ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ u kana tɔgɔ ninnu jate minɛ u kana an ka fɛn ninnu si jate minɛ u ka dɔn k'a fɔ laɲini dɔ don an bɛ laɲini dɔ de nɔfɛ an tɛ kɛlɛ nɔfɛ an tɛ tiɲɛni nɔfɛ an tɛ mɔgɔ buruja an tɛ mɔgɔ leni an tɛ mɔgɔ bɔ i dabolo kan an bɛ laɲini dɔ de fɛ an balimaw ye pour que o laɲini ka sabati n tun bɛ fɛ k'o yɔrɔ fɔ k'a yira bɛɛ la ani an balima anti-Cartinina an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kɛlɛ in na jeune leader kaysien n'o ye Dramé Sawudu Dramé an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ani Martin an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ in na bon maliden fɛn o fɛn an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la n'i b'i yɛrɛ ye nin kɛlɛ in kɔnɔ na le 12 i b'an sɔrɔ Aravec da la aw kana an ka fara ɲɔgɔn kan lundi sɔgɔma a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka nin kɛlɛ in kɛ k'a yira autorité maliyɛn na gɛlɛya min bɛ ka juguya bi faso kɔnɔ yan gɛlɛya min bɛ ka juguya yan faso kɔ kan gɛlɛya min bɛ ka juguya Cartinina ko la ani passeport ko la u kana an ka ɲɛfɔ an ka discours kɛ u k'a ye u ɲɛ la Kasim baara minnu bolodalen don an fɛ sɔgɔma an b'a daminɛ lundi sɔgɔma 8h Aravec dalala la o de ye n'an ye an bɛ baara kun fɔlɔ an bɛ discours kalan ani gɛlɛya minnu bɛ an kan Cartinina ka kɔlɔlɔ nɔfɛ ka ani passeport kɔlɔlɔ nɔfɛ a kɛlen bɛ hali bi polisi cɛta bɛ jamana in kɔnɔ yan bi hali bi polisi cɛta bɛ Kasim mɔgɔ min mago salen don a la bi non Cartinina kɛlen bɛ olu fana foyi kɛra nin carte non mais Kasim a dossier minɛ c'est-à-dire ne j'en bien placé non k'a fɔ a dossier min bolo a ka ca 200 ye polisiw ka e bɛ fɛ k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka taa concours kɛ sa f'i ni Cartinina ka taa polisiw ka concours b'o cogo la u tulo bɛ n kana n yɛrɛ tun y'a ye polisiw dɔw tun ye recalé de la police u tun ye fɛngɛ kɛ comment dirais-je ka kɔngɔlamuɲu dɔ kɛ Tour d'Afrique la n t'a dɔn o wagati na u y'a dabila o m'a dabila a bɛɛ sababuya kɛra Cartinina ko problème ye donc a bɛ ka gɛlɛya min na se jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma yan fɔlɔ kɔfɛmɔgɔ yɔrɔ mɔgɔ tɛna fɛn fɔ o la olu salen de dalen bɛ yen donc bi a ye wuli an ka fara ɲɔgɔn kan an ka WhatsApp kumaw dɔ kɛra ayiwa an bɛna kuma di Dramé ma a ka welewelemada dɔ se mɔgɔw ma marakakan na pour que u k'a dɔn k'a fɔ ko in b'an sɛbɛ la minnu bɛ yen marakaden fɛn fɛn bɛ yen Dramé miniti 2 b'i bolo i ka welewelemada dɔ lase olu ma pour que u k'a dɔn k'a fɔ ko min ye wulikajɔ in ye ani aw ka jɛkulu tɔ minnu bɛ yen n'a kan ka fɛn min kɛ ntɛnɛn don an b'o fɔ i k'o laseli kɛ marakakan na an bɛ sɔrɔ k'a fɔ i k'i ka kuma kuncɛ kuma fɔ sisan an bɛ sɔrɔ ka welewelemada kɛ. ne bɛ welewelemada min kɛ Marème Soniko o waga suka manten ko ɲini tungaran ko nke ka fɛn de bɛ di fɛn de ka tɔgɔ ni o tɛ sɔnni kara o tɛ tungaran ko na o tu kalake na daga ta ko kidira ye kiri ne ka kati sɔnni kara damanga ona debu nyere kiri ona boro kiri ona lamballa kiri ona nara sɔnni ko kiri oda kusata sɔnni ko kiri na kingi sɔnni ko kiri na karta sɔnni ko kiri na soroma sɔnni ko kiri na jombogo sɔnni ko kiri na yure kiri na gidu magiri na kanyaga kiri na jafunu kiri na gidi maga kiri na gajaga kiri ona sage ona kai sereki nukutumi ho ga tungaran kenya yi akana mbugu jama yo korna meni Aravec la kanga tenenga chubanga à partir de 8h puisque ku to tungaran ko ga tora bedi ino ko tora di
i ka fofo kitana ina arno ko atara ini me lumunya to kono pour ko ku kara ko raga bena mo be duna jamane ke sugano ku deman o ku onta demande ki tehbe ko tungana ko baka awa kenya ni kama ka tawde agno kabu onta fofo murna ngaja o agno ku raga tumana mo be ona ro kembane salam alaikum aywa kuma kunta kuma ni welem bi bolo baba ngana welem bi bolo male on kabo puisque o be ga minge ko lui malika concours là-bas nous kera sa va ko 18 à 22 ans bon ni ki be kartinina mo kartinina dola bo chama be obligé ka foko beta essayer ka dobu ka fana pour ka sika balance bon malien étudiant nous fala mo be ba kala na 20 ans 90% na 100% na kadoko quoi il va se lever 10 personnes de sur mi be la kala na 20 ans bon u kala de ka kartinina ko u ka nyongiri ukanyo na bisika ke femere jamana kono ukato e folo mo ko lafia nebe wole kamida malew anga bo lendi soma anga nyoko soro korofina assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh salam ja ame kuma kunja kuma dema ani wole madame be pour que ntene akana ke bashi mi na be dese ala sala wuli ka jo mi belebele ba mi flena o bolo ni aka se ka ɲɛ sɔrɔ a ka se ka sen sɔrɔ a ka se ka kɛ fana jamanaden fanba u kana u k'u sen don a ko in na u k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na fana min ye maliden fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ yan bɛɛ kungo don dɛ bɛɛ de kungo don n b'a la o n t'a la o n welela o n ma wele o minnu bɛ ka u sigi ka aw filɛ o aw bɛɛ lajɛlen de ye kelen nin ko in na aw ye kelen mun na parce que bi kartinina gɛlɛya donna du bɛɛ kɔnɔ effectivement n'i ko k'i bɛ passeport ɲini hali ka taa an dafɛ dugu la passeport a tɛ sɔrɔ ni nina tɛ n'i k'i bɛ diɲɛ sɛbɛn o sɛbɛn ɲini bi ka baara kɛ n'a ye an ka jamana kɔnɔ a tɛ sɔrɔ ni nina tɛ wa i b'a kalama fana Jean ko bi Mali carte d'identité a tɛ minɛ an dafɛ jamanaw la tugun wa Sénégal t'a jate Côte d'Ivoire t'a jate Burkina t'a jate n'i bɛ to o fana na fo nina de ka k'i bolo ɔ nina dun fana bɛ sɔrɔ cogo di ko passeport bɛ sɔrɔ cogo di fo nina ka k'i bolo ni nina t'i bolo e sen tɛ passeport ko la i ka carte d'identité a dan ye Mali kɔnɔna ye parce que an taara dugutaga laban dɔw la an y'a ye k'a fɔ Burkinakaw fɛ u y'a fɔ an ɲɛna ko bon ko siɲɛ wɛrɛ n'an bɛna an ye kunnafoni dila u tɛ fɛ ka gɛrɛntɛ s'an ma bonya u b'an bonya n'o tɛ n'o tɛ bilayɔrɔ b'u bolo k'an ka anw yɛrɛ lasago yɔrɔ min an ko anw yɛrɛ ko komi aw don ko sinon ko nin tɛ tɛmɛ yan tuguni u y'o fɔ Burkinabew y'o fɔ an ɲɛna k'an yɛrɛ de ka ɲɛmɔgɔw ko ten Sénégal dɔgɔkun tɛmɛnen an ye nsolen da ye o kelen don m'a fɔ ni bɛ taa sira fɛ dɛ ma taa sira fɛ n taara pankuru de la carte nina obligatoire sinon Mali carte d'identité o kuma banna a tɛ jate yɔrɔ tubabu dugu kɔni i t'o sɔrɔ diɲɛ fara lahara kan Gana y'a daminɛ bɛɛ ɲɛ o Gana yɛrɛ tile kelen yɛrɛ ma sɔn hali an ka carte nina ye ni passeport tɛ kɔni passeport biométrique t'i bolo i ti don Gana fura foyi t'a la Gambie bɛ ten hali Guinée Bissau ninnu bɛɛ bɛ ten donc ntɛnɛn wele min bɛ yen ani wulikajɔ min kan ka kɛ kuma min b'i bolo yaasa mɔgɔw ka se ka bɔ. Kasim welewelemada kan bɛ n bolo ntɛnɛn n y'a ɲini Kayika bɛɛ lajɛlen fɛ Kayika bɛɛ lajɛlen Malien bɛɛ lajɛlen Bamakoka bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i jija ntɛnɛn sɔgɔma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Aravec da la min b'an kun n'an kan cɛ an n'an hakili an k'o to fɔ an ka Aravec mɔgɔw ye an ka wuli an ka bɔ u k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min b'an kan n y'a ɲini anti carte ɲina fɛ k'a ɲini jɛkulu fɛn o fɛn fɛ jɛkulu fɛn o fɛn n'i bɛ Bamako yan n'i bɛ Mali kɔnɔ yan n'i b'i yɛrɛ ye k'a fɔ e t'a de k'i bɛna an balimaw sɛbɛnko gɛlɛya de b'u kan n'o ye carte nina séparé le passeport k'i ta y'o kɛlɛ ye ko hakilina wɛrɛ t'i la a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan yaasa an ka ɲɛmaaw k'a dɔn ko wagati sera sa dɔ kɛra an ka se ka nin ko in kun ka cɛ cogo min na donc a ɲini bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka na an mago bɛ bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ mɔgɔ b'i yɛrɛ kɛlɛ in kɔnɔ i ka na an mago bɛ bɛɛ la an ma mago bɔ mɔgɔ la Kasim o welewelemada tun bɛ n bolo o bɔlen kɔfɛ n bɛ foli lase i yɛrɛ ma ni malidenw t'a dɔn Kasim kan ka fo mɔgɔ min don nin kɛlɛ in kɔnɔna la a ɲɔgɔn ka dɔgɔn bi
Mali kɔnɔ yan min wulila k'i jɔ tungarankew ye tungarankew dɔrɔn tɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ kungo fɛn fɛn bɛ Maliw kɔnɔ a kɛra sababu ye faamaw ye danaya d'a kan k'a dɔn k'a fɔ kuma fɛn fɛn bɛ bɔ Kasimu da tiɲɛ de don a bɛ wulikajɔ fɛn fɛn kɛ tiɲɛ de don wa a ti don ko nɔgɔlen na a ti don ko lankolon na donc n'aw ye fɛn fɛn Kasimu fɛ aw k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnlanko de don a ye wuli aw kana Keba bɛ yan o ye an baarakɛɲɔgɔn o ni an bɛɛ bɛ baara in kɔnɔna la ɲɔgɔn fɛ Keba Jalo an tɛ carte na ka représentant no n bɛ segin a kan ka taa ka segin a kan Keba Jalo an n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ an ni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ donc an y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ntɛnɛn bɛɛ ka na le 12 à partir de 8h avec da la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen o kunnafoni de bɛ ka se bɛɛ lajɛlen ma fa ma ɲɔgɔn ɲuman bɛɛ ko sɔrɔ assalamu alaikum wa alaikum assalam an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn hakili la k'a fɔ Ligue des Champions Keba ninnu gosilen kɔfɛ kunu Bayern ni PSG t'a dɔn a bɛna da to min na sinon Real kɔni ye min kɛ kunu a ye wara joginen joli tɔ bɛɛ lajɛlen min Ala ka waati wɛrɛ yira anw na Jani comme ale sanfɛ Keba Jalo ko baara ɲɛna Jean Dumbuya ale tun bɛ yan anti carte nina ni collectif citoyen contrôle citoyen ka fara tɔ bɛɛ lajɛlen kan a k'an bɛn waati wɛrɛ salamu alaikum